faransi ka intérêt fɛn fɛn b'an fɛ yan a bɛɛ menacelen don tant que u bɛ k'an ka sɔrɔsiw menacer tant que a b'u kɔnɔ k'u bɛ se ko la ka tɛmɛ anw kan u ka bila u kunna k'u tɛ se CEDEAO ka plan Félix Dako ne Kati AM coordinateur général ye membre du bureau de coordination nationale de l'AIM ani Kati Sanafara jeunesse présent ani conseil local commissaire au compte n'i y'a ta k'a lajɛ a tɛ waati jan bɔ u ye sɛbɛn kuntan dɔw bɔ n'o sɛbɛn y'a yira k'u bɛna attaque kɛ Niger an ka transition mɔgɔw à savoir an ka colonel cɛ 5 an ka colonel libérateur n'o ye ɲɛmɔgɔ ye Assimi Goïta ye olu ne Burkinabéw ka cɛden Ibrahim Traoré olu jɛra ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min b'a yira ni attaque kɛra Niger c'est que le Mali est rentré en guerre donc ne Mali donna guerre la o guerre tɛ taa kan kɔ o guerre tɛ taa Kati kɔ o guerre tɛ taa an ka sɔrɔsiw kɔ o tɛ taa an ka polisiw kɔ o tɛ taa an ka gendarmew kɔ an fɛnɛ ko non o bɛ kɛ an minnu ye population civile ye an de bɛ wuli k'a yira sɔrɔsiw don anw don sɔrɔsiw tɛ anw tɛ e cɛ y'a bɔ o la n'i ye attaque kɛ i b'a dɔn anw fɛnɛ i b'an jɔlen ye c'est que an fɛnɛ bɛ bɔ k'a yira Faransi la an bɛ bɔ k'a yira CEDEAO maaw la trop c'est trop on en a marre maa si tɛ se ka muso kɔnɔma bagabaga ne namasa ye a kana k'u kɔnɔ k'u bɛ se k'an bagabaga bagabaga minnu b'u kɔnɔ k'a ɲɛsin u ma o ɲɔgɔn 100 de b'an bolo parce que bi cɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ o cɛw tɛ cɛdenni ye o cɛw ye cɛba ye ni cɛba wolola a bɛ dɔn k'i ye cɛba ye c'est pour cela au jour où nous sommes Faransi sirannen don n'u y'a mɛn Mali n'u y'a mɛn Assimi n'u y'a mɛn Sadio n'u y'a mɛn Modibo Kone i b'a dɔn ko kojugu wulila i b'a ye Macron ja bɛ tigɛ i b'a ye CEDEAO ja bɛ tigɛ u bɛ dɔn kɛ u bɛ sunɔgɔ u t'a dɔn u bɛ mun yɛrɛ kɛ i b'a dɔn ko wulila i b'a dɔn ko cɛw bɛ yen i b'a dɔn Mali ye cɛdugu ye i b'a dɔn Burkina ye cɛdugu ye i b'a dɔn Guinée ye cɛdugu ye i b'a dɔn Niger minnu ye fanga ta cɛdugu don parce que u tugura cɛw kɔ o cɛw tɛ dɔwɛrɛ ye an ka transition mɔgɔw o cɛw tɛ dɔwɛrɛ ye Burkina transition mɔgɔw c'est pour cela an b'a dɔn tant que olu bɛ kɛlɛ la an bɛ wuli k'an jɔ k'an sigi ka kɛlɛkɛ bere ta ka marifa ta ka muru ta n'an kan ka fɛn fɛn kɛ an b'an ka jamanadenya yira an bɛ wuli an bɛ bɔ Faransi ka intérêt fɛn fɛn b'an fɛ yan a bɛɛ menacelen don tant que u bɛ k'an ka sɔrɔsiw menacer tant que a b'u kɔnɔ k'u bɛ se ko la ka tɛmɛ anw kan u ka bila u kunna k'u tɛ se CEDEAO ka bila kunna olu ye fugariw de ye ni cɛya ye tiɲɛ ye i jamana tɔɲɔgɔnw jamanadenw ka courant tigɛ u la pendant des semaines hali n'i ma kɛ hɔrɔn ye ka miiri i ka hinɛ i k'a dɔn i ɲɔgɔnnaw de bɛ yen i ɲɔgɔn sifinw de bɛ yen tubabuw ma nin kɛ ɲɔgɔn na an finmanw an miiribaliw o miiribaliya min bɛ CEDEAO mɔgɔw tɔw la u k'a bila u kunna finman kura minnu bɛ yen an bɛ nin bɛɛ bɔ a la an b'a woloma an b'a yiru la on peut et le changement va venir. K'a yira CEDEAO mɔgɔw la k'a yira Nations Unies na ko anw bɛ saya kɔrɔ dɔn bi ni jɔnya ye k'anw tɛ kɛ mɔgɔ si ka jɔn ye tuguni o banna pewu ni kɛlɛ daminɛra hali sini k'a yira cɛw la k'a fɔ ko n'u ka wele bilara anw muso ma su fara tile kan k'an b'u kɔ wa an b'u ka bila la anw pɛrɛnnen don kɛlɛ in kama 100% ka ci fɔ CEDEAO ɲɛna k'u k'u sigi a kan n'u sera Niger hali mɔgɔ kelen ma ka jeli bɔ ko Mali pɛrɛnnen don a cɛ fara muso kan a denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an pɛrɛnnen don kɛlɛ in kama 100%. Il est temps que an ka ɲɛ filɛ il est temps que an ka ɲɛ yɛlɛ dɔ kɛra jɔnya la an ɲɛ yɛlɛnna an tɛ segin an kɔ tuguni an bɛ fɛn fɛn ɲini sa o ye taaɲɛ ani an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi de an ka denmisɛnninw ka siniɲɛsigi tɛ sɔrɔ f'anw k'an ka faamaw kumakan bato k'an ka faamaw dɛmɛ k'u ka laɲiniw sabati wa an b'u kɔ.